c'est les Arabes qui donnent. Chez nous, ici, on dit qu'il vient aider les pauvres. Il vient construire des mosquées. Mais pour aider un pauvre qui ne trouve pas à manger, si tu construis une mosquée là, ça donne quoi? Rien. Il faut le donner à les gens à manger ou bien il faut les aider à cultiver ou à faire quelque chose. Mais viens construire des mosquées, c'est des campagnes. C'est pas aider des pauvres, c'est campagne. Di Aïdara Makwabi Misri do milliard temps. Ah, kunu nere ni sojara de. Na to ya ye sisa abi se ka fo ama ko Misri. Ah, yɛrɛ y'a ye dɛ. Ayiwa bakɔrɔbaw ko a yɛrɛ y'a ye. Ayiwa ni sa nana si yɔrɔ bɛɛ fɛn bɛɛ bɛ dugukolo in jukɔrɔ ye. Mɔgɔw t'o ye quoi u bɛ misiri de ye mais misiri wɛrɛ bɛ dugukolo jukɔrɔ. Arabu ka dɔrɔmɛ tɛ nin na. An ma dɛmɛ ɲini arabu fɛ.